An ka kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ n'o bɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ko fɔ Gawo kɔnɔ ani Minaka mara e ko jatigɛ wale kɛbaa ninnu Abu Safinɛ Jara u ta laban bɛ ka kɛ sentigɛ ni ko laban ye. A bɛ k'o ye. A gɛlɛyara dɛ. Kojugu. A bɛ k'o ye. An ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw Abu Safinɛ Jara susuli kɛra an sɔngo a ma ja dɛ. An sɔngo. Awɔ. Ayiwa. Armée Abu Safinɛ Jara tile filani na wuli ka jɔ min kɛ o kunnafoni bɛ an n'o lase limanaw ma. Abu n'o fana bɔra yen kunnafoni mun bɛ n'o bɛ tali kɛ ni hakili b'a la a tɛ tɛmɛ tile fila kan mun ye mouvement dɔ sigira sen kan n'an ka ma appel du 20 février pour sauver le Mali a kɔni mouvement ye a kuromokari o kɛra a tɛ tɛmɛ tile fila kan nka Abu Safinɛ Jara kunu kibaruyaw bɔra ka bi cari Fɛn mun bɛ Isa Kawujim Pulo ani maa wɛrɛ passeport diplomatique a bɛ na minɛw la. Ayiwa. O kunnafoni bɔra ka bi. A bɛ faamu. An ka tɛmɛ. Kosɛbɛ. Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen kunnafoni minnu n'o bɛ yen bi an n'o fana k'o lase limanaw ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka douane ale wulikajɔ k'o kɛ dɛ mun ye cannabis o kilogramme 25 Abu Safinɛ Jara ko tigɛ ko a taara ka dɔw kan o kunnafoni bɛ yan an n'o lase Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen kunnafoni minnu fana n'o bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu mun bɛ yen n'an ka ma ko Yɛrɛwolo debout sur le rempart a commandant n'o bɛ Adama Jara Ben le cerveau ko fɔ belebele a kumara Abu Safinɛ Jara an n'o bɛɛ lajɛlen ko bɛnɛgɛmɔ bi k'o lase limanaw ma Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen hali bi n y'a yir'i la k'a fɔ ko mun ye armée nin waati na armée o bɛ wuli ka jɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Sama Sokura ani Wɛnkɔrɔ Abu susuli o kɛra yen jatigɛ wale kɛbaa maa 7 an y'o ningɛra k'o karaba ka mun ye balo minnu la Abu ani maramafɛn caman o kunnafoni bɛ yan an n'o lase Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen mun ye carte biométrique Abu Safinɛ Jara a ko bɛ lahala mun na hali bi an n'a bɛnɛgɛmɔ k'a ɲɛsin limanaw ma Abu Safinɛ Jara ni waati n'a y'an labɔ siga t'a la mun ye an bɛ taa Lafiyabugu mun ye kalanso mun bɛ n'an k'a ma ko Aminata Job Abu Safinɛ Jara nin ye kabako ye maa dɔw ka taa don kalanso kɔnɔ lakɔlimɛtiri ani lakɔlidenw k'u bɛɛ don ɲɔgɔn na maa minnu tɛ ekɔlidenw ye k'a b'a la k'u naissance u ma deli ka ci kalanso la ka taa mɛtiriw ni ekɔlidenw ci k'u bɛɛ don ɲɔgɔn na. Mali a tɔ kɛra kabako. Nin kɛra Lafiyabugu ko ye Aminata Job. Ouais, je connais là-bas. A kɛra baara ye. A kɛra baara ye. Jamana in tɔ kɛra maa fi ɲɛna. A kɛra baara ye dɛ. Ka ɲɛdɔn yɛrɛ ta ka kalanso sɛgɛrɛ ten. Parce que le domaine scolaire est inviolable. A ma kɛ ko ye sa wa? A kɛra ko ye. A maa yɛrɛ ma siran ko ye. Maa ma siran. Ni faamaw m'a lajɛ ka lakana sabati ekɔlisow dondaw la. A bɛ gɛlɛya dɛ. Nin tɛ ko ye dɛ. A ka fɔ nin tɛ ko ye dɛ. U kana kɛ tubabukan in dama ye. Ko inviolable. Le domaine scolaire est inviolable. An ka ekɔliso ninnu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ. O kɔni ye kuma de ye ten. A ekɔliso kumaba ninnu filɛ nin ye. Caman ma koli. Hali n'u korilen don Abu Safinɛ Jara ni réclamation ninnu bɔra ekɔliso ninnu kogo kɔfɛ u k'a jateminɛ man ɲi. Feerekɛlaw m'a fɔ k'olu kana sigi ten. Olu dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye olu bɛ sigi yen nka ekɔliso ninnu kogo kɛrɛfɛla la i bɛ taa delinquents de sɔrɔ yen. K'a sɔrɔ waati tɛmɛn'u na nin bɛɛ tun bɛ jateminɛ. Directeur tun bɛ bɔ ka munumunu kɛ. N'a ye ekɔliden mun jɔlen ani kuruwa bɛ ɲɔgɔn na. O y'a sɔrɔ fanga bɛ directeur la. Nka directeur fanga t'a la bi. Foyi. San kow tiɲɛna. Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Mina rabi. Siga t'a la. Yusu an ka taa fan fɛ nin bɛɛ lajɛlen ye kunnafoniw ye an bɛna mun ka bɛnɛgɛmɔ bi ka sarada ka ɲɛsin limanaw ma Abu n'o fana bɔra yen Sokali Kokala Mayiga siga t'a la bi kɔni a kan ka taa Burukinakaw fɛ yen o fana kunnafoni bɛ an n'o lase. Yusu an ka taa Abu Safinɛ Jara an bɛ segin kura ye ka na kumaso kɔnɔ arajo ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale wɛrɛda la wele sira 76 33 43 03 ale don o tɛ 76 33 43 03 bɛɛ ka dɔn k'a fɔ an kɔrɔkɛ ni o ye Modibo Jara ye k'a dɔn k'a fɔ transporteur don min ni k'a dɔn k'a fɔ ale bi mobili baara kɛ a ko a sɔgɔmɛ an na nin waati na directement k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a ma dan o ma koyi e ko a kɛn tɛ ka gɛlɛ to yɛrɛ kɔɲɔmuso kɛrɛfɛ ko fɔ ka da kan a bɛ kɔɲɔmuso kɛrɛfɛ Ala min fiyɛ mɔbilibola ninnu ayi olu kɔni waati bɛ ɲuman b'u kɛrɛfɛ ɲuman kɔni nin waati na a bɛ miiri da la Jalakɔrɔji a jɔ ye k'a kɛ bɛ ka gɛlɛ zo la ko barati ko premier duman bɛ ka wuli a banna aw minnu ko Ala ka ɲɛ Cabi awɔ a ka ɲi Cɛbakɔrɔ kɔni fɔ taayɔrɔ caman ka y'i la a ka ɲi ayiwa a ye taayɔrɔ 70 ta o ka ko an ma taa fɔ 5 ayiwa a bɔlen filɛ i da kɔnɔ cɛ don 4 sa kɛ
o ngani ari bi kono abu sira ta ma meta o ka ke be bolo mba go shiga do ko ne seba mi o ka ma ko indicateur seba furan yi ni ya boko basaba ke mo wolo vla ani bisaba ani woro ka be bi alamsa do ma be ko kile mugwa ani saba samba fla ani sam mugwa ani saba patrick ba to ko de ode ayira ka fo bolo di nyogoma mu no ni ngura o be fuka fia o la mali ale ne buluk nani nyonje abu ka nyashi o bolo di nyogoma ma nan ka ma ko fédération an ga jamana premier ministre no do be docteur Sukel ko kala mai ka ko fo siga tala wa dugu ko sigile me ka ma kono bi ngoro bayin ko aka panguru abu ka be ta jigimu nyo wa dugu bi sabani ngala no be ode ko fo akoni ya jitemna kala de janvier ko clip bi saba ani kelen temani abu kana bla mu nye février ko clip folo la premier ministre mun na lebe burtna be to ko nan ka ma ko Apollinaire abu sabna jara ale clip la tama ke an ga jamana o konna ula wasiga tala ma ko nu dangalen no ka fo ko munya ayo tama mun ko ke an ga jamana premier ministre adoni kama aya laini afe ko premier ministre ko akata burkina o kata munye bara nunu bela jele ko sigi singa bara muna be talike subashima mali ale ne burkina akaja kata bla munye gine konakri la sabani ngala ko ako munye ka bunya ko masigi an ga jamana premier ministre ko bi alamsa doina docteur Sugal ko kala maiga ko na ka delegation ku kuna kunda wakadugu uka sabani ngala ko akoni ya jitemna ka laje abu sabna jira takun ote dore ko projet mun ne akuma na afora abeni ngana wati ni bo projet mun na be talike fédération ha ni akli bala wati temuno werala jamana sabai mali ani burkina ani kata framu nyegino kona kirika tabarkala ministre mun be nu ka barnes ne nu ka jamana ni jamana woda ko nyana bolima abu sabna jira uli tara ni barola sikido ko ke burkina ko fe la ini te dore fédération ko ni alibi o baro be sega sigi senga to ko muna sabani ngala ko akoni ya jitemna ka laje abu munye burtna be ko premier ministre Apollinaire wati temono na ale ya korfo ka se bokoro shele ale ya ira ka foko gele amuno ofle mali burkina kino kona grika abu sabna jira ko na ma faranyo nga ko ankele ngolen chi kwanti se ka an ira ko ni gele en konna la ko na an faranyo nga ka jere de groupe baye ka fédération ni ko ka cha ala fe ko ma ira ko ni gele o kono ayira ka korfo konna la ako mamunu nyolu ko fanga ina ka teme mamunu ya jamana sabai maraka teme ako wati temono na ulu ya aklinata kata kaira ka foko munye fédération ku beno sigi senga ali no ya soro munye uga aklinata ni mirna tay abu sabna jira ko masira janku soro oro kum kono la munye burtna boko premier ministre Apollinaire doni kama ayira ka foko na manye ka fo ko olu ko ni ta masira ko yira olu la kaba olu munu maga fanga marame domna kompi ko lu kanga feran dabali bela jele ne ko ke u bonzo ni sira munu ko tagama abu sabna jira sira yi ubese ku senda ulatumna sabani ngala ko ako oro kum kono la kibe na ka foko munye burtna boko premier ministre abu sabna jira adangale no koy ayira ka fo jamana sabay no be mali burkina dina kono kri ko na farla nyonga abu sabna jira ko mashi ko ni ko o ka kele ko otisana sabani ngala ko ako munye burtna boko premier ministre ayira ka foko munye mali ni yo jatemine ka laje abu sabna jira ko mali jamana ye ko di ani baga fo ka ta fara munye sanunga o boko de ko ba nga jamana kono no be ba mali ba ko fo o kofe munye burtna faso abu sabna jira munye kori ani kata fara munye baka ani sanu ko bogo de fana de be burtna kono la o de kum kono la ko nan jira ka ambolo ko di nyoma abu sabna jira kanunu fe nunu ku labara ako sigata la ko ankleli ko obegele sabani ngala ko ako ibina ka o aklina tamuni Apollinaire na yo shele no be burtna be ko premier ministre ko fo wati temunona abu ka mesega sigina ka fo ko mi do Sugal ko kala maiga atakunte dore ye munye burtna kono koy atakun nye wala sani subashima muno kanga sigi ni kuma muno okofora na be fédération ngo kuma okofo abu sabna jira bara no numese ka damina tilela tona sekata la ko ye docteur Sugal ko kala maiga amese ga sigi na ka foko o ya atakai sabani ngala ko akoko ngoni abe tabulo mkonna abu sabna jira dab kabi doni mkama ni akli bala munya Apollinaire ayeni ko fo muninka ashele munya anga jamana okonna ula ayira ka foko ni jamana fly ko amina je kambulo ko tinyoma abu amina bara chama ko ke ko sabuge ni bara no chama be abu fanga munu nulu be senga bi ma munu be fanga la bi no be transition ko fo ko ni nunu masika barake ko barake li ko be gela ko sabu ko politique mako abu sabna dara ko ni fanga ko na adiro luma ko bara kelli ko be gele ko wa ko na ma wati la ko transition ko ni na wati mali burkina faso Guinée Conakry ko munye fédération ko nga sigi senga abu sabna dara ni ma ka ko fo no be premier ministre burkina be ko fo Apollinaire ko ni tala anga bilebele no be docteur Sugal ko la mega ko fo bi ko ni
aka panguru abena tu wagadu ko fe na fan fle anya sama ka bo indicateur du renouveau ale kono sabani ka ba to ode abu ibunya obala bidi kadu ka fo ode amba fo ka walimando aka kadu ka fo mi metal ke shokel ku kala maigala ami do de ke ko ala ka ta khasigi ala ka noya bidi kadu ka fo bamono ba fo ko ma mi be ni obalo be me kadu ka fo fugula ndomo ma e ku kadu ka fo ama ma mi nda jegenenye e ko ati ni soja boloda sabla kadu ka fo abanya na ka fo ko ofuna bibi avec les gars ko mi metal ke kadu ka fo un nouvel le soir de Bamako soir de Bamako kadu ka fo Yusufu Konate kadu ka fo ale fana ayesebeni ke akui kadu ka fo jere jekulu mi be no be wolu ki kadu ka fo yere wolu debu sur les remparts na nyema ye kadu ka fo Adama Njara ben le cerveau i kadu ka fo le commandant ben le cerveau kadu ka fo ko uye wuli ka jodo ke kerengere na mi metal ke kadu ka fo point de presse de la point de presse kadu ka fo uni kuna fo de la uye sikike i kadu ka fo ni to yere ajaba yala i kadu ka fo ben le cerveau ku ye kuma takwe i kadu ka fo ni mbara a kere kadu ka fo mardi do ni obena trata doma février kalo kle mois ani kele san 2023 na i kadu ka fo krofo seve mi metal ke kadu ka fo ben le cerveau la i kadu ka fo ko uye krofo chama vo mi ni abeta ka nyeshi kadu ka fo accord pour la paix et la réconciliation mi ni o tegno blara Algérie ko fo kadu ka fo san 2015 la no temena ka boy mi metal ke kadu ka fo ujenya ngwe mi ni obe wolo ko Ousmane Sonko nya do ka fo uye Senegalais ikadu ka fo ko uye mi metal tashi blake ikadu ka fo ka nyeshi kadu ka fo dangoro bayma mouvement debout sur les remparts na nyema ye kadu ka fo ben le cerveau ikadu ka fo nunu ngoni ya yira ka fo ame watim na komi bi mi metal ke kadu ka fo démarche chama me ka ke ta ka se ku chama me ka ke kerengere nyene kadu ka fo accord pour la paix et la réconciliation a barabi se ka ke turomina aka je kadu ka fo mado be ka tama kata dine mo fe ma do be kata ma kata la dala mo fe wala sai ka do ka fo akor bara bi se ka ketumna ulu kon ya ye ka fo ame watim na gomi bi ni ye ni akor pour la paix ko inta ha laje iba ye ka fo ko gwela chama de be akono sabla ka do ka fo adoni kama mali nyemo ka do ka fo utega tona mina kada ukun wala sai ka do ka fo ukatega no black en papier na hoy o ka do ka fo ulu kon ke be ka jajmina ke to mina mi metal ke ka do ka fo akor pour la paix et la réconciliation la ka do ka fo utina jeni abara kele onga jamani ngoro sabla kabi wati dola ulu ya yira ka fo koni ni sebe fura nta halaje sebe fura nda bo me mingama adabo me ka onga mali ka fara ka da kulunji ni me talge ka do ka fo onga jamani abisika shudon tomina ko baraw de ben papier ngoro koy ma mi me talge ka do ka fo accord pour la paix et la réconciliation ka do ka fo issu du processus d'Alger nungui ka do ka fo uti jeni a application sabla ka do ka fo maje chama de ben sebe ngoro ni me talge ka do ka fo Adama Njara ben le cerveau nya do ka fo ale yere wolo to ka do ka fo anyema do o ka do ka fo ale reni wati na abe ka do ka fo sentela mi me telge ka do ka fo dangoro bala aya yira ka fo koni ya ta laje a ka do ka fo document mi ni oblale fleni no be wol ki ka do ka fo le processus d'Alger ka do ka fo accord pour la paix issu du processus d'Alger a ka do ka fo koni document chejugu baye ki ka do ka fo koni sebe vraye sebe vra mi ni abi anga jamani abe aji sebe vra do mi ni ka do ka fo jamani kono do manka son fiu ka do ka fo ni accord ngala bara anga jamani kono sable ka do ka fo koni ya ta laje jamani kono de do de be munu ni ujama kulu manjango zobe uti teme ka do ka fo 50,000 personnes ka do ka fo ote ma batanye ka do ka fo koni yo ta ko lu laje o ma bata ko lu ta ko lu yakubaya o ma bata ka do ka fo ko lu ta ka opportunité no be talge ka do ka fo nyeta chama ne be o ta ko kalfa ulula contre ka do ka fo ma to babiti jo fo ma 22 millions la no be talge ka do ka fo ma million muga ani flala ka do ka fo ma bata ka do ka fo ka olu ta ko lu yakubaya ka teme ka do ka fo ma million muga ani flaka ko ye wale mi ni ati begwe wa ka do ka fo ko olu bi ni ujoro la sabule ka do ka fo ko olu de peplu c'est-à-dire que jama de kacha olu fa fe olu na wuli ka jo bela jele sabati mi me talge ka do ka fo akor la akana se ka bara wa ka do ka fo ko akori atina bara kolo kangwe mi me talge ko marfa ko te wa ka do ka fo mugu chi ko te ka do ka fo olu munu ye peuple olu ye jama famba de wolu bina yira ka do ka fo ko akori ndisi ka bara onga jamani ngono sabule ka do ka fo a bara titani jamani kanuye ma damando de be mi ni abi olu arranger fatirba ka fola ni oye ka do ka fo Yusuf Konate akui ka do ka fo hakili jigindo in to mi vlen ni obi wolo ko yere wolo ton e ka do ka fo debout sur le rempart na nyema ye ka do ka fo Adama Njara bel de cerveau ka do ka fo ko nununga chesri fanga ka bokozobe sabula ni ye Ibrahim Buhari keta ka fanga d'Afrique liye ko mamunu be ni uye wuli ka jo
boloda a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o dɔ ye ninnu ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ ka Asimi Goita k'a soutenir k'a dɔ ye ninnu ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Faransi k'a gɛn k'a bɔ anw ka jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko yɛrɛwolotɔ ko a y'o baara kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Hakaja nin yɛrɛwolotɔ ye u kɛlen filɛ ka wuli ka jɔ k'u boloda min bɛ tali kɛ MINUSMA la k'o ka taa ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ kabini k'a dɔn k'a fɔ Salo yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ 2022 la i k'a dɔn k'a fɔ septembre kalo tile 22 k'u kun ye laɲini bɛɛ lajɛlen kɛ ko nin ka taa ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati laban min na nin k'u nanen filɛ u sen don min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ accord ko la accord pour la paix et la réconciliation ninnu kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ labaara anw ka jamana in kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ document don papier don min ni a tɛ jamana kanu kɔnɔ min ni k'a dɔn k'a fɔ jamana kanu kuma tɛ a kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ ko a baaratɔ tɛ anw ka jamana kɔnɔ ko fɔ u su ko kɔnɔ tɛ ko a tɛ labaara a tɛ filɛ an ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako Youssouf Konatɛ ka sɛbɛn don Abu soir de Bamako ne y'ale bila ne bɛ nugumɛ k'an bolo n b'a kari ka don teliya la sɛbɛn mun bɛ n'an k'a ma ko indépendant n bɛ bɔ n'a ye Ablaye Jara i balimakɛ Abu Safinɛ Jara a kumara Abu a y'a jira k'a fɔ ko mun ye terroriste n'o ko fɔra a tɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu ko fɔ an bɛ don min na ko bi Gawo n'a lamini a ka ja ka taa bila Minaka la ko mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu ko kulekan k'u y'a sɛbɛkɔrɔ bɔ Abu Safinɛ Jara kɛlɛkɛ pankurun minnu olu b'an bolo nin waati laban in na Abu Safinɛ Jara dernière génération siga t'a la ko a ye susuli belebele k'o kɛ Abu Gawo ani Minaka o lamini o kɔnɔ mun ye Ablaye Jara ye a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Abu ko siga t'a la ko mun ye wulikajɔw bɛ sen na an ka wolomasiri tabaw fɛ walasa jatigɛ wale kɛbaa ninnu Abu Safinɛ Jara o ninkɛnɛ o bɛ se ka karaba cogo min na sɛbɛnnikɛla ko ko nin tile filanin na Abu Safinɛ Jara mun ye jatigɛ wale kɛbaa minnu bɛ Gawo n'a lamini na ani ka taa bila mun ye Minaka o n'a lamini na siga t'a la u ta kɛlen bɛ setigɛ ani kolaba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko waati tɛmɛnen na jatigɛ wale kɛbaa minnu olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na a groupe mun bɛ n'an k'a ma ko GESIM ani ka taa fara mun ye EGS kan Abu k'olu kɛlen bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ maaw la Gawo ani Minaka o n'a lamini o la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tile filanin kɔnɔna na Abu Safinɛ Jara ko mun ye an ka wolomasiri tabaw ye kɛlɛkɛ pankurun minnu olu b'an bolo nin waati laban in na Abu Safinɛ Jara ko an y'a kɛ k'u caman k'u ninkɛnɛ ni k'o karaba Abu mun ye Gawo o lamini o kɔnɔ mun ye fasiri kɛ baa ye a y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ ka kɛ waati la ni hakili b'a la mun ye dɔgɔkun tɛmɛnen an ka premier ministre n'o bɛ Docteur Sogɛl Kokala Mayiga ko fɔ ale yɛrɛ tun bɛ Gawokaw fɛ yen fasiri kɛ baa n'o bɛ Ablaye Jara ko fɔ Ablaye Jara a y'a jira k'a fɔ k'u ye kibaruya kɔni k'o sɔrɔ Abu mun ye kunnasini su n'o bɛnna tarata don ma k'a dugu jɛ araba ma n'o bɛ kunun ko fɔ marisi kalo février kalo tile 22 Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka wolomasiri tabaw yɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko secteur Dansongo Abu ye wulikajɔ belebele ni k'o bila sen kan wulikajɔ mun n'a ɲɛsinna jatigɛ wale kɛbaa minnu bɛ n'an k'u ma ko EGS Abu Safinɛ Jara ko a su ko a ma dan ka pɔnte o sabu kɛ Abu ko mun ye su dama mun o yɛrɛ o ko la an bɛ don min na ko bi ko hali n'o y'a sɔrɔ kibaruya kɔni k'o ma bɔ ka bin Abu Safinɛ Jara ko a su ko a cayara kɛlɛkɛ pankuru minnu b'an bolo Abu Safinɛ Jara k'u ye marafakisɛ k'a serili k'o daminɛ ko jatigɛ wale caman bɛ yen Abu k'u ye dugumala k'a ta hali n'o y'a sɔrɔ kibaruya kɔni ma di k'a fɔ maa hakɛ mun n'o fana ko o sara sɛbɛnnikɛla ko a ko an ma da o ma koyi Abu Safinɛ Jara mun ye maramafɛn caman kun b'u bolo an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini o fana mana bɔ yen Abu Safinɛ Jara mun ye mobili mun n'o b'u bolo n'o bɛ kɛlɛkɛ mobiliw ko fɔ ka taa fara mun ye moto sen filaw kan an y'o fana caman Abu Safinɛ Jara an ka pankuru y'o caman k'o tiɲɛ ka sɔrɔ hali an ma jigin duguma an y'an to sanfɛla la ka ni kɛlɛ bɛɛ k'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko hakili lajiginna mun ye février kalo tile 20 san 2023 tɛmɛnen Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko région de Gawo ko siga t'a la ko armée ko a ye wulikajɔ fana k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ n'an k'a ma ko Indelimane Abu Safinɛ Jara ko o fana yɔrɔ in na an ye susuli baara ni k'a bolo da Indelimane an ka armée de l'air Abu Safinɛ Jara ko jatigɛ wale kɛbaa ninnu terroriste ninnu a mun fana n'o nin tora o ko la k'o ka bon sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye an ka armée ko a ma da o ma Abu Safinɛ Jara nin waati laban in na u ye wulikajɔ fana belebele ni k'o kɛ Abu Safinɛ Jara u ni jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko plateforme MSA Abu Safinɛ Jara ko armée ni o y'u bolo k'o di ɲɔgɔn ma yɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko RG dɔ Minaka kɔnɔ Abu Safinɛ Jara k'u ye wulikajɔ k'o kɛ o sabu kɛ kunnafoniw sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen Abu Safinɛ Jara olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye taji ye sa n'o bɛ carburant ko fɔ o bɛ taa di jɛrɛjɛkulu mun ma o de EGS ye n'o bɛ terroriste ninnu ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko kibaruyaw kɔni nana bɔ ka bin anw ka armée ani MSA olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ ni dabali k'o tigɛ sen kan Abu Safinɛ Jara maa minnu
min fana kun b'o baara k'o kɛ ka carburant k'a trafiki ka taa di mun ye jatigɛ wale kɛbaaw ma Abu Safinɛ Jara k'u kun bɛ bɔrɔ de kɛ ka bouton k'a munumunu Abu Safinɛ Jara k'a dogo nka mun ye an ka armée maa la sɔminɛ k'o ye suba ye sɛgɛsɛgɛli baaraw nana boloda olu maa bɛɛ lajɛlen ko tɛgɛ k'a taara ka da u kan u kun bɛ fɛ ka taa taji mununi ka taa di EGS mɔgɔw ma Abu ko taji ko a bɛɛ lajɛlen minɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko o n'a ta bɛɛ nin waati laban in kɔnɔna a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye Gawo ani Menaka o lamini na ko dugu caman kɔni bɛ olu sigiladenw y'u sigiyɔrɔ k'o bila Abu Safinɛ Jara k'o sababu kɛ ni jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an ka ma ko EGS ani ka taa fara min ye GS mun kan u kɛlen bɛ ka suna de tigɛ ka bɔ maaninfinw ɲɛ la maa caman de bɛ yen Abu Safinɛ Jara k'o y'i sigiyɔrɔ yɛrɛ k'i bila ka boli biribiri ka na min ye duguba yɛrɛ o kɔnɔ o la a ko hali zone des 3 frontières Abu Safinɛ Jara ko maa caman bɛ yen olu y'u sigiyɔrɔ bila ka ɲɛsin ni jɛtigɛ wale kɛba fila ma EGS ani GSIM nka a bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara ko mun ye armée kɔni kalekan o don Abu Safinɛ Jara nin yɔrɔ kofɔlen ninnu n'a bɛɛ an ka jamana kɔrɔnfɛnfan kofɔ Menaka Gawo Ansongo Abu Safinɛ Jara jatigɛ wale kɛbaaw kaba de bɛ yen waati na k'u ka wuli ka jɔ ka bon a yɔrɔ la armée kalekan de don k'a b'a bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ ni k'o karaba Fatirikɛ b'a ka fɔ la n'o bɛ Ablaye Jara ko fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye Ansongo kɔni ani Gawo Menaka jatigɛ wale kɛbaa minnu bɛ yen nin waati laban in na Abu Safinɛ Jara ko mun ye Bokɛnɛ k'u y'a sɛbɛkɔrɔ tabarikala kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔ Fatirikɛ b'a tɔgɔ de Ablaye Jara i bonya o b'a la biri kɛra k'a fɔ Ablaye Jara i k'a dɔn k'a fɔ an b'ale fo min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ madame Kulu bɛ yan tabarikala awɔ Majinɛ e yɛrɛ k'a fɛ muso bolilen a bolila o ne m'o f'i ɲɛna k'a boli a bolila madame Kulu a ma boli mais a n'a boli a tɛ ban ale la o aw muso tɛ wa Tarawele ka cɛ ma jɔyɔrɔ min kuma bɛ o muso ma a t'a buga ko Tarawelelakaw ti olu ti jɔ kɛlɛ ɲɛ i bɛna kuma tɛ o muso i bɛna Kulubali dɔgɔ dɛ madame Kulubali Tarawele tɛ yan elle est Tarawele alors dɔgɔnin ko a n'a dɔgɔnin de don baara ɲɛna kosɛbɛ voilà ça va kosɛbɛ ba an ka taa biri kɛra k'a fɔ teliya la n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako i k'a dɔn k'a fɔ Laya Jara i k'a dɔn k'a fɔ nin ye ale sɛbɛnni dɔ ye Laya ko i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɔra kuma min nɔ sisan ni jatigɛ wale maaw ni u ye Bokɛnɛ ni u y'a sarada e ko dugu caman fana bɛ yen minnu ni olu bɛ o yɔrɔ la u ma o kelen sarada de sabula i k'a dɔn k'a fɔ dugu min ni o bɛ wele ko Sama ani Sokura ka taa Wɛnkori k'a dɔn k'a fɔ Tom ani k'a dɔn k'a fɔ Masakana ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ jatigɛ wale maaw la o kɛnɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko a saradara u sen bɛ nin yɔrɔw la sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko armée a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ in kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ terroriste maa 7 Baɲango i k'a dɔn k'a fɔ ko u y'olu fa min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ balow la dumuniw ni k'a dɔn k'a fɔ u kɛn kun bɛ k'olu diyagoya minɛ k'a dɔn k'a fɔ dugudenw na e ko armée maaw ko u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja k'olu bɛɛ lajɛlen k'o récupérer sabula i k'a dɔn k'a fɔ jatigɛ wale maaw kan kun bɛ ka wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ dugu minnu ni olu kofora bagabagali k'a ta ka dugudenw k'u sɛgɛrɛ a ka ja ka taa bi u ka diyagoya la k'u ka balo k'a labɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ kɛ jaga ye min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Laya Jara la a ko i k'a dɔn k'a fɔ Laya Jara a ko i k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée a cɛ dɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ye nin opération belebele u ye a bila sen kan wa min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ nin opération in na ko a kɛra succès ko da ye a kɛra ɲɛta ye wa a kɛra kunnawolo ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ bilan na n'o ye maa fa ale ye maa 7 Baɲango o tuma i k'a dɔn k'a fɔ baara min ni a kɛlen filɛ armée fɛ a bɛ kɛ armée bolofara min ye baara cɛɲuman in kɛ a tɔgɔ ko GTAD kɛlɛtigi i k'a dɔn k'a fɔ GTAD kɛlɛtigi i k'a dɔn k'a fɔ o ye armée bolofara min ni k'a dɔn k'a fɔ a ye nin wulikajɔ in sɛbɛn kɛ wulikajɔ in sɛbɛn min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ marifa caman de minɛna maa ninnu bolo marifa minnu bɛ wele ko i k'a dɔn k'a fɔ PM ani k'a dɔn k'a fɔ marifa ni o ye k'a dɔn k'a fɔ fusil de chasse ani k'a dɔn k'a fɔ chargeur i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen récupéré la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ bolifɛn dɔw fana minɛn'u la i n'a fɔ moto sen filaw ka taa se k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛw fana b'u ka kunnafoniw di ni fɛn minnu ye n'olu bɛ wele ko moyen de communication ka taa se k'a dɔn k'a fɔ balo ma i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni i k'a dɔn k'a fɔ armée ka wulikajɔ in sababu la nin bɛɛ lajɛlen sera ka récupérer Laya Jara a ko i k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ balo o kilo 600 i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen récupérer la waati min na i k'a dɔn k'a fɔ bamaji u ye 5 don fiɲɛ na wa maa minnu ye nin wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ armée a bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ nin ko in senfɛ o de ye i k'a dɔn k'a fɔ armée ka bolofara min bɛ yen ni an b'a wele ko GTAD kɛlɛtigi
bi i ka dɔn k'a fɔ nin waati na a ɲɛmaa ye maa min ye o de ye i ka dɔn k'a fɔ Abdul Wahab Kulubali Kulubali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a ye wulikajɔ a ye a bolo da wulikajɔ i ka dɔn k'a fɔ Bitonsi a ye wulikajɔ bolo da dugu minnu ni o ye Sama i ka dɔn k'a fɔ Sokura ani ka dɔn k'a fɔ Tum ani Wɛnkoro ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Masa Kanama ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye minnu ni ka dɔn k'a fɔ a bɛ Jalasagu o mara kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ kilo 60 u ni Jalasagu cɛ a yirala k'a fɔ yanni nin don masina in cɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Bamajuw la sanga ani waati ka dɔn k'a fɔ bagabagaliw u bɛ o ta ka nin dugu dɔw k'u sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ jagoya k'i ka dɔn k'a fɔ u ka balo labɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ ko o bɛ kɛ jaga ye ninnu de tun ye bagabagalikɛ ye sanga ani waati min ni ka dɔn k'a fɔ a taara ka nin dugu maaw sɛgɛrɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ armée kɔni kunnafoni jɛnjɛw dira u ma min ni ka dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko renseignement i ka dɔn k'a fɔ o kɔni dira i ka dɔn k'a fɔ armée maaw ma i ka dɔn k'a fɔ armée a ye o kunnafoniw exploité sabula i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni bɛ kɛ sababu ye armée maaw bɛ se ka baara ɲuman k'a kɛ cogo min na i kuma k'a dɔn k'a fɔ ko o kunnafoni jɔnjɔn o taara ka di armée ma i ka dɔn k'a fɔ sanayɛlɛ u ye o bolo da min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ avion minnu ni olu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ dɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ duguma i ka dɔn k'a fɔ ko o baara de taara kɛ i ka dɔn k'a fɔ Bamajuw k'u sɛgɛrɛ maa minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in na ko u y'a bɛɛ lajɛlen faa wa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u bolomaminɛw na k'a bɛɛ lajɛlen saalo i ka dɔn k'a fɔ k'a bila anw ka armée ka minɛn kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidila ni o ye Laya Jara ye a ko i ka dɔn k'a fɔ ko kunnafonidila Laya Jara a ko i ka dɔn k'a fɔ armée a bɛ succès min kɛ sanga ani waati ko i ka dɔn k'a fɔ ko a tɛ taa collaboration kɔ o ti dɔwɛrɛ dɛ i ka dɔn k'a fɔ ennemi walasa an ka se ka dimi don ennemi n'o ye i ka dɔn k'a fɔ jugu ye fo i ka dɔn k'a fɔ ko dugudenw ka sɔn kuma dɔw la min bɛ tali kɛ kunnafoni jɛlen la k'o ta k'o di armée ma k'a dɔw la i ka dɔn k'a fɔ a bɛ taa ni wolo sababa la o de la i ka dɔn k'a fɔ ko sababa min ni a sɔrɔlen filɛ nin dugu in na k'a sababu bɔra i ka dɔn k'a fɔ duguden dɔw de sɔrɔla min bɛ kunnafoni jɛnjɛn kunnafoni ɲuman k'a ta k'a di armée ma armée y'o exploité i ka dɔn k'a fɔ k'o de taara wolo nin succès in na kunnafoni filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale bolo nɔ soir de Bamako Abu Safinɛ Jara Laya Jara a bɛ fo anw ka wolomasiri tabaw Abu Safinɛ Jara u ne foli o ka kan ko sabu kɛ nin waati laban in na mun ye jatigɛwale kɛbaaw Abu Safinɛ Jara tiɲɛ yɛrɛ la kulekan kɛb'u kan dɛ kɛb'u kan dɛ kosɛbɛ ayi n'i m'a dabila jala armée bɛ a dabila n t'a dabila a to n t'a to n'a to ni kɔrɔ i ni armée ɲɛ kana kɛ naani ye anw ka armée bilama ni kuma diyara n b'a fɔ ko c'est la première puissance awɔ c'est la première puissance o tɛ se ka fɔ du monde alors a kana tigɛ dɛ o tɛ se ka fɔ du monde mais pourquoi pas du monde voilà dɛ du monde tɛ voilà dɛ an ta bɔ an ta kɛ an ta kɛ Afrique ye kana kɛ cɛ ɲɔgɔn jɔ kana kɛ cɛ ɲɔgɔn ye ou bien an ta kɛ sous région ye non an ka da hakɛ la an ka kɛ première puissance de la sous région mondial mondial ka bon dɛ an ko Poutine bɛ cɛ an yɛrɛ tun b'an yɛrɛ Poutine ka mondial ko ayi an ye mondial ye nka an bɛ da Poutine kan awɔ an t'an yɛrɛ bila o ɲɛ fiyewu sabula n'i y'an gwale bi Poutine don a sababu don an bɛ Poutine de kɔ kosɛbɛ an ka tɛmɛ Abu Safinɛ Jara hali bi an bɛ taa e bɛ n bolo n b'a kari ka don indicateur du renouveau n bɛ bɔ ni a ye Fasiri ka ba tɔgɔ de ye DT Abu Safinɛ Jara a bɛɛ na ta kɔnɔ a b'i ɲɛgɛɲɛgɛ kojugu a b'a fan ci tari furatɛ a ko tile 2 kɔfɛ mouvement min bɛ n'an k'a ma appel 20 février pour sauver le Mali Abu tile 2 nin tɔnba in a kolomokari o kɛlen kɔfɛ u ka maa min bɛ n'o de bɛ Isa Kawujimu n'o b'ale kofɔ Abu ani ka taa fara mun ye pulo kan Useni Amiyan Gindo ale tɛ wa Abu kɔni ko kibaruya kɔni k'a bɔra ka binɛ passeport diplomatique mun ni a bɛ ninnu bolo jamana marabagaw ye kibaruya k'a bɔ ka bin ko a ka minɛw la pewu ko passeport diplomatique ko a ka minɛw la cɛw dɔw b'u ka makan b'a la dɛ dɔw dama wa a bɛ belebele de bɔ a la ah bon belebele passeport diplomatique n'a bɛ minɛw la o y'an ka tɛmɛ an ka taa di passeport diplomatique bi dalen to yan sisan Abu k'a fɔ ko n bɛ taa daraka dun yan fɛ i kɔni taali ka nɔgɔ i ma minɛ yɔrɔ la place VIP de b'u bila VIP i bɛ sigi o kɔnɔ lafiya dan don sisan nin dun n'an bɛɛ kelen kelen yan kana yɛlɛ dɛ an ka taa nin an bɛɛ kelen kelen sɛbɛnnikɛla ko diplomatique t'e bolo a tɛ ne bolo a bɛ minnu bolo n'a minɛ n'olu la an bɛɛ ma kɛ kelen an bɛɛ tɛ transport mobile sa kosɛbɛ
mun ye fatirike baye no dete ko fo abu ako kuna fondigilaw tokola soba mun be nanga ma maison de la presse abu adugulente mashila ka fo ko tenen temeni no bena février kalo kile munga ma sam bafla ane sam munga ane saba abu sabna jara mun ye maison de la presse sokono mine a chamangera akokana mine bitru chira abu sheju be bo katabalu bela jile ni ko kari ma fe shifina kamun no ulushia era koni amadon folo tugu ya ko amadon sebeningala ko akoni bema soro dora fe goy point de presse mun no kumbulo dale ndo munye parti politique ani kata fra munye regroupement de parti politique ka organisation de la société civile ka abu sabna jara ko ko imbala jile soro la ulu ka conférence abu o kenede kaywa sebeningala ko ako mamunu no lu kumbuka conférence ni ka labe abu sabna jara olute mawore adugulente mashila ko isa ka ujima abu sabna jara ani kata fra munye useni amyan gido ne bela jile ka mako pulo abu sabna jara ale kumba ala abu sabna jara ako kle flat temenen ko fe ni mouvement akrumo kari o kelen ko fe abu sabna jara ko ta ko akarla furbo bukula de o sabga ni ma fla abu sabna jara o ka passeport diplomatique kibara bora ka binti tari kaira ka fo ko aka mina ula abu sabna jara o doron te koy ibena ka fo mamu me nanga ma Mohamed Salia Touré ni ya temna ka laje ale semaji o dishi baye ayele men wati la baye na ko ale fene kele men gora da baye kanya si munye fangaima sabani ngala ko ako ni mbara munna kele flene no be passeport diplomatique abu sabna jara aminali ko kuma na ko akera ni e Benzema ni wa walma ko la benne odo ako ni ngali ma chama be bi abu sabna jara ko lu bugu yera ni ngali na ni mbara munna kele flene Benzema ne do wa walima akun la benne no ka koro sabani ngala ko ako akoni mana ka togo abu sabna jara nununga passeport diplomatique aminali ula ko ati se ka tekti gaza sabani ngala ko ako ni ngoni kangada kanye kanyashi mamunu mbe noliye ni mouvement bansiki senga le 20 février abu sabna jara ko ni kangada kanye kanyashi amauma ako ni duya temna kalaje mamunu ni mouvement bansiki senga appelé du 20 février pour sauver le Mali abu sabna jara ko la ni te dore ko bonjon kuro ko kuma muno be sena o seban fura o ka black rafe abu sabna jara ani kalata muno no lubuga nale dona na tawla anwa jamana kono kalata en ko akana bo adogo koro sabani ngala ko akoni ye parti politique nunga ko njate mina ka laje ukala ni te dore ukokoy konsongo kuma mu ye jamana fama aka sinko ko oboloda wa munye kalata muno lubuga na abu sabna dira ko kalata nunku bela jelenga ke ka ge awati la woni ngala ko akomunye useni amyan gino abu sabna dira plateforme esperance jiga kura anyema bade ya alehe ko sikata la kwale ni nkura fa ni ko shele woni ngala ko ako ofena la ibena ka fo ko munye kenan yira do munye isa ka ujimi no be président ACRT faso ka wele no ba ale ko fo abu ale tawro jana ko sabo goyi ale ya nyini mu ye jamana fama ira fe goyi no be belebele ko fo imperturbable ashim koita ko ashim nga feran da bali bala dilenke ko jamana fama ko mu no lu ya ke ka nyaka teme no be Amadou Tumani Touré ko fo ala ka nyina la ani Amadou Aya Sanogo ko mu anga belebele nyokolo na ashim koita ko ki senda olu senda no la olu yo ko inga to muna olu transition nga to muna munye colonel Ashim Koita ko sigata la ko afana ka bana ka kati na fonu flani abu amoni ya sabaka bo indicateur du renouveau ale kono sabani ke ba to de dete ibonya obala ani dete amba fu ambe ta sigana fiembo o mamsa abu sigana fiembo bo ko masuruku kanja ambe ferenda balike kata suku kono kana nambora suku kono kana kuna foni to amuno bia ama belega mo kasara kanya shi limanoma Nura FM do 76 33 43 03 ala baranya na kosoba ame folini wali mando ko ta nyinga nyashima radio Nura FM ye bi kono to anani to mi murmuru duru ambe la selike ni watina ka bojela koroti kunyumani wurdalla kuna foni bala amo kanade kan abu sabna jara antara anana dandigal belebele otola ame foli kula si ala kayine El Hadji Mohamed Diallo adwani mumbe anaka kalande no be bayaku Diallo kufo Diallo mori belebele aka foli be kuma so ngona la naka demba bala jeli suronga bukun kono la ko ajalo abu foli naya la soma foli ama benega mo kasara da kanya shi adama sanogo mananga mako dafi mori belebele asogole manna ko man dugmala la aka foli obia wo foli kile ambe dunay ko mani wurda ya suko kono Diallo ko fire la sin anaka chedo ko foli be kuma so kono yusu sugo ale tokola abu ti bolo ga karga dondona tete imla folo e boyne o bla man diblene tera manga demo ene te war boche ay wa wati do kana furude
kana furu dɛ ata adi ni cɛ Ibrahim Traoré Abu Safina dira ko sogole mana la France Ibrahim Traoré an bɛ foli la sama Cardinal Karambe ni bebe fo an ka taa Nouvelle Horizon Agosi Nouvelle Horizon ye ka dɔ ka fɔ Alimaso ni ye ale ka sɛbɛn ye ale ma ko di Nouvelle Horizon ye ka dɔ ka fɔ Alimaso a ko ka dɔ ka fɔ min bɛ tali kɛ lutte contre la criminalité ka dɔ ka fɔ transportalière min bɛ tali kɛ ka dɔ ka fɔ cannabis kilo 25 o ma ɲinɛ ni ka dɔ ka fɔ ka se fɔ ka dɔ ka fɔ biɛntiw ma biɛnti minnu bɛ ka dɔ ka fɔ ni olu ye contrefaction ye biɛnti minnu ni olu ye ka dɔ ka fɔ faux ye ninnu bɛɛ lajɛlen sɛnsɛrɛ ka dɔ ka fɔ Mali douaniers fɛ min ni ka dɔ ka fɔ a kɛra Mali ani Burkina o frontières ni ɲɔgɔn cɛ b'a ka fɔ la ni o ye Alimaso ye Alimaso a ko i k'a dɔn k'a fɔ lutte contre la criminalité i k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ min n'i k'a dɔn k'a fɔ anw ka douaniers olu kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ a kɛlɛ la sabula i k'a dɔn k'a fɔ kabi waati dɔ la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnkow la ko a ɲɔ ɲaamɛ an ka jamana in kɔnɔ nin waati in na nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali douaniers fana na i k'a dɔn k'a fɔ ko u tɛ ɲɛnɛ u tɛ sɛgɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ inspecteur général Amadou Konate ale n'a ka cɛ dɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu filɛ nin ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ cannabis a ka ja dɔw b'a fɔ ko drogue olu filɛ ka ɲɛnaminifɛn cigarette ɲɛnaminifɛn dɔ don min n'i ka dɔn k'a fɔ a kilo 25 bayango i ka dɔn k'a fɔ ko u ye u tɛgɛ da a kan o baara in ka dɔn k'a fɔ a kɛra ntɛnɛn don février kalo tile 20 san 2023 i ka dɔn k'a fɔ bureau secondaire min ni o bɛ i ka dɔn k'a fɔ douane Tuala Kuri ninnu kɔni i ka dɔn k'a fɔ Mali ani Burkina cɛ i ka dɔn k'a fɔ u ye ninnu u ye intercepté i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa 40 min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ cannabis i ka dɔn k'a fɔ ale bulu 45 n y'a dɔn k'a fɔ u ye a bɔrɔlamaw ye i ka dɔn k'a fɔ 45 i ka dɔn k'a fɔ u ye a minɛ transport voyageur dɔ kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ car transporteur carré minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ maaw doni i ka dɔn k'a fɔ ko u ye a minɛ olu bolo min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ hakɛ min minɛna a kilo hakɛ bɛ t'i jɔ fɔ kilo 25 bayango la i ka dɔn k'a fɔ a dagalen tɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ cannabis la ale ka don anw ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama k'a fɔ fɛn dɔ min n'i ka dɔn k'a fɔ a interdilen don min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ tarata don ni o bɛnna février kalo tile 21 ma san 2023 vienti ka dɔn k'a fɔ vienti dɔ fana min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ faux vientɔ ka dɔn k'a fɔ o fana ba ma yɛlɛmalen ka dɔn k'a fɔ ko o fana minɛna a yɔrɔ kelen na ka dɔn k'a fɔ douane min ni olu bɛ kuri ka dɔn k'a fɔ u ye tɛgɛ da olu fana maaw kan ka dɔn k'a fɔ waati min ka dɔn k'a fɔ u bɛ minɛni kɛ u y'a yira k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko vienti bɛ a bolo i ka dɔn k'a fɔ min ni u bɛ wele ko aki n y'a dɔn k'a fɔ o ye sɛbɛnfura ye sɛbɛnfura min bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko vienti kɔni ko a dili min ma yamaruya dɔ kɔnɔ tɛgɛ bɛ tɛgɛ bila bɛ kɛ papier dɔ la walima min ni maa bɛ se k'a fɔ ko reçu don i ka dɔn k'a fɔ o kan ka d'i ma wa n'i sera i ka dɔn k'a fɔ poste la i kan ka o yira k'a yira k'a fɔ ko vienti min bɛ e bolo vienti ka dɔn k'a fɔ vienti dagalen don min n'i ka dɔn k'a fɔ ani feereli ka kan waati min ka dɔn k'a fɔ ko douaniers olu y'a ɲini cɛ fɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a kana ni o sɛbɛnfura ye o sɛbɛnfura k'a dɔn k'a fɔ o ma sɔrɔ a bolo o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ douaniers kɔni ye siga nɔ u ye a boloda u ye a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ vienti min bɛ nin bolo i k'a dɔn k'a fɔ aki tɛ a la aki k'a dɔn k'a fɔ o de ye sɛbɛnfura ye min b'a yira k'a fɔ ko vienti bɔra ka d'i ma yamaruya kɔnɔ wa i ka taa n'a ye nin jamana in kɔnɔ yamaruya kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni o sɛbɛnfura t'i bolo o b'a yira k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ dibi fɛn don o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ wagaboya i k'a dɔn k'a fɔ o y'i bi sɔmi k'a kɛ wagabo ye Amadou Konate inspecteur général bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin waati la in na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali douaniers la olu ka jɔ sɛbɛ bolodalen bɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati n'a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka wari caman don i k'a dɔn k'a fɔ anw ka wagadɛba kɔnɔ a wari ti don cogo si la n'a y'a sɔrɔ min ni a bɛ wele ko vigilance n'u ma dɔ fara u kan ni o ye jateminɛ i ka dɔn k'a fɔ jateminɛw kɔni nana boli a kan k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ nin cɛ in k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ vienti à 5000 o tɛ ba 5 ye 5000 vientes i k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen de tun bɛ a bolo wa a bɛɛ lajɛlen ye faux vienti ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko a wari tun bɛ t'i jɔ i k'a dɔn k'a fɔ fo 140 millions miliyɔn 100 ani miliyɔn 40 miliyɔn 100 ani miliyɔn 40 a wari bɛ t'i bɛɛ fɔ o ma ayiwa siriba ka fɔ la ni o ye Alimaso ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye diyagoya ye k'a dɔn k'a fɔ Amadou Konate inspecteur général ale n'a ka maaw bolo sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye anw ka autorité cɛmancɛrɔ fanga maaw ta k'a lajɛ olu k'i k'a dɔn k'a fɔ lutte contre la corruption lutte contre la fraude lutte contre la criminalité transfrontalière ko ninnu ye baaraw ye baara minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni douaniers kan ka o wulikajɔ k'o sɛbɛn sabati i k'a dɔn k'a fɔ anw ka autorités ka hakilina y'o ye o kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na jamana kɔnɔ k'a ta k'a ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ douaniers
denw ma a siri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Alima So ale ka sɛbɛn nouvelle horizon Alima So an bɛ foli ko lase a ma Abu ne bɛ nugumɛ k'an bolo maa kari ka don teriya la n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko indépendant sɛbɛn fura ye bi ma bila bɔli la Abu mun ye Musa Bilali Sidibe ale ye fasiri kɛbaa ye Abu a ka ko k'an ka taa école Aminata Diop école Aminata Diop na ale ko fura a bɛ Lafiyabugu a bɛ yen kofɔ Abu Safinɛ Jara ko école Aminata Diop ale kɛlen bɛ école so ye bi delenkanw sigiyɔrɔ kɔni ko o bɛnnen bɛ yen ma sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye lakɔlidenw ani ka taa fara mun ye lakɔlimɛtiriw kan Abu Safinɛ Jara maa minnu bɛ yen n'an k'u ma ko voyou maa minnu bɛ yen n'u mako tɛ ko la u taara bɛɛ lajɛlen k'u don ɲɔgɔn na kilasi kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye école Aminata Diop de Lafiyabugu ale kɔni datugulen bɛ fɔlɔ fo dɔgɔkun kelen Musa Bilali Sidibe a y'a yira k'a fɔ ko min ye groupe scolaire Aminata Diop Abu Safinɛ Jara n'a bɛ Lafiyabugu a dogolen tɛ malidenw na k'a fɔ ko min ye groupe scolaire du Mali Abu min ye Aminata Diop ale ye belebelew dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko a kilasi bɛɛ lajɛlen datugulen don ko a bɛ ɲini ka na duwakun bɔ k'o sabu kɛ tɛnɛn tɛmɛnen Abu Safinɛ Jara k'u ye baaraw bɛɛ lajɛlen k'u jɔ o y'a yira k'a fɔ ko min ye kilasiw bɛɛ lajɛlen bɛna datugu fo dɔgɔkun kelen Abu Safinɛ Jara o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ maa dɔw de bɛ yen n'an k'u ma ko voyou maa minnu mago tɛ ko la delenkanw Abu Safinɛ Jara olu de suurutula kalanso kɔnɔna la lakɔlimɛtiri ye ani kalandenw k'u bɛɛ lajɛlen bisa ɲaami Abu Safinɛ Jara k'u don ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye delenkansi ye Abu Safinɛ Jara ko a ɲɔ bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ école Aminata Diop o kɔnɔ école Aminata Diop n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko kalanso mun n'a bɛ Lafiyabugu Abu o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛnɛn tɛmɛnen Abu ninnu ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'u ka baara bɛnnen bɛ dɔrɔgujugu min ma Abu Safinɛ Jara u yɛrɛ bɛ kalanso in kɛrɛfɛla la sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛnɛn tɛmɛnen Abu Safinɛ Jara ni maa ninnu de y'a bɔ u yɛrɛ la ka kuruju ka don kalanso kɔnɔ mun ye école Aminata Diop Abu k'u turutula ka don yen waati min na monsieur kɔni ye ale bɛ ka cours di kalandenw ma monsieur b'a la toto tire nama tire toto monsieur b'a la amour définition Abu o waati la mun ye BCT tɛna sɔn o ma dɛ amour définition monsieur t'a dit ça comment ça cɛ kana sɔn o ma sa cɛ yɛrɛ sigilen ɲɛna ko amour définition non on va jamais faire ça comment alors an kɔni bɛ taa élocution définition di i y'a faamu qu'est-ce que c'est que la lutte contre la corruption an b'o définition di i y'a faamu le patriotisme mais amour définition fiyewu an misiw t'o di combien de misiw cɛ misi ni amour définition ala ka sa sɛbɛnnikɛla ko Abu waati min na monsieur bɛ cours di yɛrɛ la a ko siga t'a la ko mun ye maa ninnu n'o voyou don Abu bese mun ye Lansipierre n'o bɛ Manabɛlɛ ko fɔ Abu Safinɛ Jara u suruturu n'o ye kalanso yɛrɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ɲangadi ni ye Abu Safinɛ Jara a ko mun ye u ye maa dɔ sɔrɔ n'o bɛ directeur d'école Aminata Diop ko fɔ ale yɛrɛ Seydou Kane a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu filɛ ka mangosi ta ni ka ɲɛsin ale n'a ka lakɔlidenw ni kalanfaw ma Abu Safinɛ Jara k'u ye lakɔlidenw k'u bolo don lakɔlidenw poche kɔnɔ ka maaw ka wari k'u labɔ telefɔniw bɛ bɔ warijɛ mana ye maa mun tɛgɛ la Abu Safinɛ Jara hali dɔw ka samara sen fila k'u y'a bɛɛ lajɛlen k'o bɔ samara fɛn o fɛn ye tuguni ka ɲi k'u y'a an nin ye voyou ye dɛ Abu nin tɛ yɛlɛ koyi nin tɛ yɛlɛ koyi kojugu de da wa a bɛ kɛ cogo di kojugu fana tuma dɔw la a fura ye yɛlɛ koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu ye nin baara in k'o kɛ Abu ko sifinnaka dɔw don maa minnu n'u ka baara bɛnnen bɛ dɔrɔgujugu yɛrɛ ko o mini n'a a kununi n'a fiyɛli ma Abu Safinɛ Jara k'u ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ k'olu ka baara de bɛnnen bɛ nin ma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min yɛrɛ n'o bɛ maanifin k'i kamana gan nin ko in na Abu Safinɛ Jara maa minnu taara nin baara in k'o kɛ a ko juma don ko juma tɛmɛnen k'u taara kangari da kɛ kɛra kangɛrɛ da ka bila ka taa kangɛrɛ da ekɔliso la ka bila ka tila ka hali na dɔ yɛrɛ fɔ k'an bɛna nin don yen nin ye voyou ye sa ninnu ɲɛ bɛ yɛrɛ la a ko tɛ nin kɔnɔ k'a bɛ ko nɔri la a tɛ nin ɲɛna k'an bɛ yen fɛ k'an bɛ jadisi kɛ la jadisi de bɛ nin baara kɛ ka na kangɛrɛ da ka tila ka na dɔ fɔ o bɛ na fana o de kɛlɛ filɛ ekɔliso la
ala sabarikala ko a ko nin bandi ninnu voyi ninnu Abu Safina Jara ko kabe juma do u taara kangari da mun ye monsieur ye ka kangari da mun ye lakɔlidenw ye ayiwa ko sini tɛnɛn don an bɛna dɛ wa u nana fana koyi Abu Safina Jara waati min n'u furu t'u la ye Abu Safina Jara u ye kɛnɛ k'a sɛbɛkɔrɔ ɲaami mun ye directeur yɛrɛ ye sa n'o bɛ Seydou Kane kofɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye u ka denmisɛnw Abu Safina Jara ani ka taa fara mun ye kalanfaw kan ko maa caman banana koyi ale mun ye directeur yɛrɛ ye siga t'a la ko ale banana wa a ka lakɔlimɛtiri dɔw fana bɛ yen ko olu banana wa moto dɔw bɛ yen k'u y'o bɛɛ lajɛlen k'a ɲaami ɲɔgɔn na sabarikala ko a ko mun ye maa ninnu ye n'o bɛ dɛlɛnga ninnu kɔni kɔfɛ siga t'a la ko tɛgɛ tara ka da maa fila kan an bɛ don min na ko bi olu ka ko tara ka di mun ye ba polisilakaw ma sabarikala ko a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safina Jara ko mun ye école Aminata Jobu n'i y'a jateminɛ k'a bɛ nin kana kalo damadɔ bɔ Abu Safina Jara denmansa dɔw ka kɔrɔfɔ ye nin ye n'o bɛ Dirisa Jagije kofɔ ale y'a jira k'a fɔ ko mun ye école Aminata Jobu Abu Safina Jara ko kalanso do kalanso mun n'a bɛ ti jɔ mun ye maa ba naani o ɲɔgɔnna o ba kɔnɔ wa kilasi minnu b'a kɔnɔ Abu Safina Jara ko a bɛ ti jɔ kilasi 50 ani kɔ la o bɛɛ lajɛlen ye kalanso ye kalanso minnu n'a bɛ école Aminata Jobu o kɔnɔ k'a bɛ nin ka waati jan bɔ Abu Safina Jara ko mun ye bandiya délinquance k'olu ɲɔ ye ninnu yɔrɔ in na kosɛbɛ sabarikala ko a ko nin bandi ninnu ko siga t'a la ko a dɔw bɛ Abu Safina Jara Dirisa Jagite ka fɔ la a k'u dɔw bɛ sigidaw yɛrɛ la yen ko nka ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ siran k'u lase o sabu kɛ n'i y'u lase Abu Safina Jara ko a bɛna kɛ gɛlɛya ye sigiɲɔgɔnya yɛrɛ o kɔnɔ sabarikala ko a ko an kɔni bɛ don min na ko bi anw ka kalansow anw ka ekɔlisow Abu Safina Jara ni jamana marabagaw ma wuli ka jɔ k'o kɛ ka surveillance fanga k'o bonya ekɔliso kɛrɛfɛlaw la nka mun kɛlen filɛ Lafiyabugu ko nin ye kabako ye dɛ namori filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔ Patrick b'a tɔgɔ de Musa Bilali Sidibe Abu Ibunya Musa Bilali Sidibe i ka dɔn k'a fɔ bete an b'a fɔ teliya la min bɛ tel kɛ i ka dɔn k'a fɔ le reflet d'Afrique i ka dɔn k'a fɔ u kumana i ka dɔn k'a fɔ Bilaji Touré ale ko quartier biométrique k'i ka dɔn k'a fɔ nafa jumɛn bɛ na ye nin na dɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ quartier biométrique kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ale baaraw daminɛna wa i ka dɔn k'a fɔ a baaraw fana ko a bɛ kɛ ni sɛbɛnfura min ye k'o de ye arabɛki n y'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana kɔnɔden fanba de bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ arabɛki tɛ olu bolo a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ minnu fana bɛ yen ni arabɛki bɛ olu bolo i k'a dɔn k'a fɔ a caman ka arabɛki min n'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko fili n'o ye fotiw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ arabɛkitigiw ka arabɛkiw la i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko carte biométrique baara de bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni arabɛki document ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o document tɛ document ɲuman ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ don min na maaw bi o baaraw kɛ a baaraw kɛra i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ baara ye baara min ni a ma ɲɛ kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ erreur caman de bɛ a kɔnɔ Basiriba ka fɔ la ko n'a fɔra ko jamana ɲɛmaaw ka miliyari caman ta ka taa don nin ko in daminɛ e ko an bɛ waati min na komi bi e ko ko in jɔrɔ tɛ maaw la sabula i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni fili bɛ u ka arabɛki la n'a fɔra k'a fɔ ko olu ka taa i k'a dɔn k'a fɔ carte biométrique baaraw kɛ a b'i yira k'a fɔ ko fili bɛ u ka arabɛki kɔnɔ wa n'a fɔra ko fili bɛ arabɛki kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ de kan ka bila sen kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o correction ka kɛ ka sɔrɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ carte biométrique kɛ Basiriba ka fɔlɔ ni o ye Bilaji ye a i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka taa cogo min na ko nin bɛna kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka maa caman disqualifier i k'a dɔn k'a fɔ ka o se mɔ baara in na baara min ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ carte biométrique baara min ni a bɛ sen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ maa caman de bɛna disqualifier maa caman de bɛna sen bɔ a la k'a kɛ ni nin dalilu ye nka m'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana de kɛn bɛ ka miliyari caman bila nin ko in da ma ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana kɛn bɛ ka miliyari caman bɔ k'o kan ka taa nin da in fɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de ka tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka carte biométrique sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na a tiri filɛ an ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ le reflet d'Afrique Balaji Touré ale ka sɛbɛn reflet d'Afrique Bala an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ a b'o waati kelen na mun y'an ka marakamuso ye musow ka sɛngɛ dimate an k'a ma ko Bintu Sila a ka foliw bɛ kumaso kɔnɔna la yan n'an y'an de fo mun ye Baba Kulibali ye ka bɔ Sénégal a ka ja ka taa bila Lube Traoré la Libi an bɛ foli lase ma Adama Sanogo ani ka taa bila mun ye Namaisa Maïga an bɛ foli lase nin bɛɛ lajɛlen ma mun ye Sunkɔrɔ Sila Jibril Jara an bɛ foli k'o lase nin bɛɛ ma Abu Safina Jara hali bi an b'a da kanubaw tulo kan u k'a dɔn k'a fɔ
k'u ka radio mandi Nura FM a ye san 3 sɔrɔ ka ɲɛsin mun ye o san 3 sɔrɔ ma mun ɲɛnajɛ caman o bolodalen don ɲɛnajɛ fɔlɔ kɛnɛ o bɛna sigi n'Ala de ye février marsi kalo tile 10 yira na marsi kalo tile 10 an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye Siba Saba ale dulati kɛnɛ o kɔnɔ wa zikiri belebele o kɛnɛ o bɛna sigi yen Abu Safinɛ Jara o dugusajɛ n'o bɛ marsi kalo tile 11 ko fɔ an m'an kun da Jalakɔrɔji mairie yɛrɛ kɛrɛfɛla kan ten cari kɛrɛnkɛrɛnla mun ye cɛncɛnfeere yɔrɔ minnu o bɛ yen Abu Safinɛ Jara mun ye kɛnɛ belebele o bɛna taa sigi yen kɛnɛ mun n'a bila laɲɛnamaya an balima dɔgɔnɔw filaw mun ye bozow ani ka taa fara mun ye dafinw kan k'a yira diɲɛma la k'a fɔ ko bɛn bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kɛnɛ o bɛ ɲɛnamaya Abu Safinɛ Jara o dugusajɛ an bɛ sirajan taama k'o ta hali bi ka taa Samakebugu dolati kɛnɛ na kupu belebele mun n'a bɛ ka da nin waati na Nura FM ale tɔgɔ la o kupu belebele Abu Safinɛ Jara mun ye a finali belebele o kɛnɛ o bɛ sigi Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen mun ye an n'an kun da radio yɛrɛ kan siga t'a la mun ye kuranɛ o bɛna kalan ka dugawu k'o kɛ ka kuranɛ kalan k'a jigin ka dugawu k'o kɛ ka ɲɛsin jamana ma Abu Safinɛ Jara n'o banna mun ye mangement o n'a bolo da n'o bɛ gato tigɛ o kɔfɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'an si jɔ ka nin waati kofɔlen k'o makɔnɔ k'a ɲini kanubaw fɛ Abu Safinɛ Jara k'u lamaga nin waati radio kungo a wulilen don dɛ u k'u lamaga Mamadu Koyita Abu an bɛ foli lase a ma Faransi k'a Koyita wali ɲagati an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo Modibo Kɔnɛ a bɛ fo ayiwa bete ka dɔn ka fɔ waati a sera n'a taw ta teliyala min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ ressources minnu ni olu bɛ masajɔ kosɛbɛ bi o fɔ sanga ni waati ni ka jɔw bɛ sen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn ka fɔ mars kalo tile 3 tile 4 tile 5 min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ campagne de vaccination belebele a ka jɛ ka dɔn ka fɔ consultation médicale kɛ ni ka dɔn ka fɔ an jɔkɛ an denkɛ ni o ye Abdoulaye Jara professeur ka dɔn ka fɔ agrégé en chirurgie n'o ye ka dɔn ka fɔ opération ɲɔgɔnko ye kosɛbɛ kɔni ka dɔn ka fɔ ale ye jɔnjɔba sɔrɔ a kɛra o kuma ye ka dɔn ka fɔ ka kɛ ni o jɔnjɔba sɔrɔli ye masanjɔ a ka commune den bɛɛ lajɛlen ye ka dɔn ka fɔ ko mars kalo tile 3 an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye furakɛliw bɛ taa boloda maa 1000 olu bɛ taa furakɛ ka sɔrɔ ta k'a d'u ma fi sabililayi tabarika ka kɛ ni ka dɔn ka fɔ Abdoulaye Jara ale ka wuli ka jɔ baara ɲɛna kosɛbɛ Ala k'an si jɔ k'a d'o ma kɔnɔ Abu Soli foli an b'a lase Boubacar Gindo ma yɛrɛma kɔnɔ Boubacar Gindo n'ale ko fɔra n y'o de f'i ɲɛna a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Jalakɔrɔji yɛrɛma kɔnɔ ma maa mun bɛ a ka ja furudimi ani ka taa fara tension kan ninakili bana Abu Safinɛ Jara kulisila gosi a kɛlen bɛ k'an balima cɛlaka minnu k'u sɛgɛn a ka ja maa minnu bɛ n'u farila juguyaw ka ca Abu Safinɛ Jara k'i kɛ maa bilennen